أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jasi Zedou. Jasi Zedou. Jumae. Biye lahoroma donye. Ala nyini ani ala bato. Joni sedu ka do jine. Meleke. Urdane. Haramade. Ala anda ale ala doni de kama. Ale ala nyini. Joni sedu ka do ka yafa dele ale ala fe. Siko ani dukseje. Sabula. Yafa masa ya ale ala di. Joni Sedu. Ala anda mingama. Here. Ango nyina ala fe here tigi ya ala ye yori sudi ka do minye baloko nyuma ye shi kunda ala jan kenaya o tigi ya ala ye abi nyina ale Allahu ta'ala Allah alami waidun na ale de kam akam masaya ka korom masabe tay be kam masaya bi ba kam ndo akam masala o ye Allahu ta'ala juma wo juma yori sudi ka do doka fara ala delika doka fara ala nyesranya ka yori sudi ka do doka fara batoka doka fara sarakati boka subhanahu wa ta'ala minyanda yori sudi kado ale minyanda Muhammadu Rasulullah akanu koso sallallahu alaihi wasallam ambani no ala de fe amin sabula amin ale ala kele de bisa bela ale ala kele de ba wallahi wallahi ale ala kele de wallahi wallahi Jean Sedou ne masa Allah ta'ala amin minye aywa masa sangoro tale amin masa kele amin Jean Sedou amba dama kashala amin amba ngani ya jirala amin Jean Sedou kado amin nguna amin hami na ale subhanahu wa ta'ala kele de Allah Jean Sedou jangwa ambe kalomina kalo baraka madu kalomina kalomini ala hina jigala ya razak ala ngini nga aywa makama chama jigala wallahi wallahi amba nyini subhanahu wa ta'ala fa akake kalom baraka makoso Jean Sedou kado ongani jamanai amba folula sabula jamana wara tambulu Dayoro tana Joni Sodi Kado buluma dayoro tana ni jamana ani Allah ta'ala wallahi wallahi jamana mi Joni Sodi nabi ni ka wati jambo anya deli Joni Sodi Kado baraka ko no yayi anya bala amma ni Allah ta'ala fa hal binaka bi angoni jamana aka kishi angoni jamana mi na to mali aka jamana intanga anga jamana mi na to mali aka hera jiga kono anga jamana mi na to mali Joni Sodi aka kishi jiga kono aka hera bade jiga kono Joni Sodi Kado ani makama ani ayba soro chama de ako jiga ka na yo jiga nga yon so da akake soro bada badai akake soro e ngote soro mina akake soro e banate soro min gofe akake soro e soro min jidi leme soro min na ba nafa ami Allah ko mine ya Allah jaba ya Allah waidu ya Allah kun fa Allah atakbir minye Muhammadu Rasulullah da ka ke kira folo ni kira laba ya alqur'ane da aledema don so di ka do kwa kana on gishili kama akana on dengali kama amba nyina Allah fe ka andama kashila ka ko Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikanga jamana ika kosuma ikanga jamana kusuma Allah eminye nabi nyumon ba keme ani ko eminye kiraw ci joni so de ka do eminye aywa minye alimu waliju a chama da dukolo safe na chama bolole ma anga jamana kono ka ala nyesranye ani ala deli joni so de ka do subhanahu wa ta'ala ko kama ikanga jamana kishi ikanga jamana tanga anga jamana debi yoro mali kono mali koka chefara musoka hami be mina gela be minga bana be mina miriya wara be mina ni nyumando ka nyeshi jamana ma Allah ta'ala jabi ay fatiha mine ngara mo bina do kerengere neta an se ve sumalo makaba gele be mauka wallahi gele bana wallahi embargo be de jon so da bana embargo bana se masa bana ha embargo inda mine furada ma kana blabila jon so di ka do iman imakini du ka so sokoma da kilewa oduna an gono ngamina sanga anya kini dun sari jon se do halibi o kini chama be ala bulu fen wore be Allah ta'ala bulu minga giro be adoni biche ahamina anjorola jon se do ngamali dejme be mingle na kuona walma mi jira o make ko na tabulu be ana gela be nin gele mbi fara ala de la wa ale ala kele ne bi se ka kosuma ale ala bi se ka wu no tangu njorola ambargo nyegui jon se do abana ni ndanti suna abana abana ala barka la abana Allah jon se do abana
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله سبحان الله سبحان الله سبحان الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله الله كل شيء الله كل شيء الله كل شيء الله أني عندما كشيلا الله أني ديلي الله أنك جمانا كشي جمانا دون كشي يا ربي جمانا دون سنة بنا بمينا على كاولي همي بمينا على كاولي جاني سيدو كارو مغو بمينا ني مغو جلندو يا ربي الله إدبو مغو روكا تما أمبكا الله أو مغو جلا أوكيكا عليها كما مني غاناكي ni kunya dane ma bita subhanallah wallahi wallahi muna Jean Zedou farafina masakaw ka jeila ki kele ki korobo ki nani ki doya olu ka kila ka fara ɲɔgɔn kan ki wele Jean Zedou wasa kɛnɛ ne bita ne bita kɛnɛ ka wasa do I wasara u b'a janfa dɛ Jean Zedou ne ala ko k'u b'a janfa k'a dale to kuluba ye u b'a janfa k'a dale to a ka ko bɛ ala de bolo ne ko muna ate limaniya de ka ko inde ala tele bezawa ba ubi kuma tele fɛ video conference o fana bi ɲɛ o bi ɲɛ ci ka ca Asimi bolo sa o bi ɲɛ nin bɛɛ bi ɲɛ baara caman bɛ ka kɛ nka mɔgɔw bɛra ka janfa min fɔ mɔgɔw bi janfa min fɔ u b'a kɛ to u b'a bɔ ta u tɛ se Asimi tɛ sira o ɲɛ kamalen in ka ko bɛ ala de bolo wallahi wallahi ni maa ka ko dira ala ma I y'a d'a tigi ma foyi t'o kɔfɛ maa ti ko di ala ma k'i b'a tɔ minɛ ayi Asimi anw ka Poutine n'a kun ye ne ɲininka ne b'a fɔ a ka taa wasalen don wallahi le Poutine malien bisimilahi I bɛ taa n'a ye ni Poutine arahamani bɛ segin n'a ye ni Poutine ko irisi surasiw ma wura Asimi b'a fɔ cɛ bolo ala k'an don ala kalo dibi la ala k'an don ala kalo dibi la ya rabbi ala k'an goja ala ye ala de k'an sutura subhanallahi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi ala sayyidina muhammadin allahu la sharika lahu la sharika lahu sungalo sera mi warko do ara karamu ami la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadur rasulullah allah la sharika illa billah warko do ara ami Jean Zedou kana jorosa ne y'a fɔ wari nafolo da ye fɛn dama dɔ ye diɲɛ dugukolo sanfɛ nafolo t'o sanfɛ ɲininka ko ye mun sanu marjanɛ pétrole jama lulu y'a mɛn ko maa y'a dan dugukolo jukɔrɔ k'a falenna wa ayi o ma kɛ dɛ o maa si tɛ se k'o kɛ Jean Zedou maa si tɛ se k'a dilan fɛnɛ a tonnen bɛ dugukolo jukɔrɔ jɔnni y'a bila ye ala n'a ye ala ja maa min ka d'a ye dugu min ka d'a ye a bɛ taa poyi ka bɔ yen nɔ o jamana kɛra silamɛ jamana o kɛra kafiri jamana olu bɛ ala dɔw tɛ ala dɔn ala bɛ taa poyi ka dugukolo jukɔrɔ ne k'i ma I kana jɔrɔ wariko la wari caman bɛ ala bolo wari caman bɛ ala bolo wa an ka ŋaniyaw siri la hawla wala quwwata illa billah alhamdulillahi rabbil alamin cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Tunkara na duma tɛmɛ biyɛlɛ la ala ye musokɔrɔba ɲuman in mina na madamu Kamara Umu Samake ni bɛɛ k'a ma mama la voix de Bosofala nɛgɛlakaw fɛ yen ntɛnɛndo ne ka musokɔrɔba ɲuman an taara da dayɔrɔ laban na kuliko ala k'a hinɛ ala k'a kɔ jiji ya rabbi ala ka limaniya d'a ma ya rabbi bala cogo bɛ di Jean Zedou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan o don dɛrɛ sɛbɛn fɔra nin y'a boli ko siɲɛ 584 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Prosper K Jean Zedou ni hakili b'a la marsikalo dɔ tile 22 san 2012 ka na bila ɲinan marsikalo tile 22 san 2022 Jean Zedou k'a dɔn o ye san damadɔ ye ni hakili b'a la cɛ kelen ye fanga ta Mali kɔnɔ a ye san dankɛ fanga na Jean Zedou k'a dɔn a ka wuli ka jɔ kabini indépendance taara don min ka n'a bila bi la a ka fanga ɲɔgɔnna ma kɛ sɔrɔ jidi dilani jamana don ni ɲɔgɔnna ani kanu Jean Zedou maa ni ma bɔ a la min ye président Amadou Tumani Touré ATT ko a ka fanga ɲɔgɔn ma kɛ cɛ wuli Modibo Keyita ye ala indépendance ni bi cɛ démocratie wa indépendance indépendance furadama ni bi cɛ il faut pas avoir peur des mots
le soldat de la démocratie. Joasi Sedou, Migne Lakali, Aba Kumbo, président Amadou Toumani Touré, Joani Sedi Kado Dibi Dona Mado Nyokoro, Nyengoya, Hashidia, Ngoroto Ledo, Joani Sedou Cabinet Alainda, Madelika Kudumange, Madelika Fenzoro, Joani Sedou Damanda Tara Faranyuanga, Amadou Toumani Touré ka fanga totora Kalouda Madoy, Anna coup d'état ke, Joani Sedi Kado Ado, coup d'état inanake, Akerna fo Mali Digina Jandeme de Kono. Johnny Sedou mawo mano bi ko don mawo mano bi ko kalama jamana ko bele jele ko ko dabora Johnny Sedou ka da dun dabora aberata fenja mambaraka mali soro Johnny Sedou na ma tienjala fo nyanye Johnny Sedou ka do danga ani jigitige ani hake ni debi malika oyishi ambina ma chamanga koy ni debi malika Johnny Sedou Semenegala ko chemi zona ka nifli ka démocratie nyini ka di jamana ma ki dabo pumana jamana dunga kla ka wuli ka jo buluda parti politique ani jamana ma nyenemo olu ka wele dake ka Amadou wele akana fanga ta kokuraye Johnny Sedou ka do fanga indele Johnny Sedou nyedi muvura do ko di muvura tewo ako e ka misali ta kabini nya kunungo kana abla Amadou ka klela Amadou ka kle bane ataw do fanana ikana abla bila ika mali laje Sedou ka do misali chama bi danywanga minya Amadou ye ma damodo de na wuli ka jo boloda Johnny Sedou ka do dibila mawdo dibi donné du nyekoro tafande nafande ani politique ma janvandu Johnny Sedou ka do kasinga na ngalo wuli ka jo Amadou ka fanga manye ni ngerata hashidia puma ani janva puma Johnny Sedou ka do ka fanga d'Afrique Sebenegala ko ado kamale dobe atoy ko Amadou Ayasa no capitaine do Johnny Sedou ka do seuko ka de sigaso ko ka de Johnny Sedou wuli ka jo na boloda ka fanga ndaraki kuma langolo ni awa janva puma Johnny Sedou ka do bele jile sigele ka flali ke na jara anna sefla daga shi bo karato Johnny Sedou ka do daga shi bo karato da Sebenegala ko haraba Johnny Sedou ka do tafande nafande chamanje fanga ka jidi anana di benge jongunda Traoré ma Johnny Sedou ka do jongunda yere dugu min zoro ayenya ni min zoro ni pereza ya ngono Johnny Sedou kabine ala nyeda fem mi madeli ka ke odekara mali kono ka bamuganti ka ta pereza soro palais kono ka tifo mo ko ka sara foka suma u ya ti koy Johnny Sedou hakka chama bi jamane ngono de jongunda shika chade la haula jongunda shi dama ja ne ya dongo ja hal nu yi jamvani shimaba itisa sisa ngoni ibera kuma fo zoni tama sao yenga kuma fo sare zoni tama note minu ndara jongunda tili kama asara de utara no hakilina utara no de kwanyafa ujigi ndo re video ke kwanyafa do jigina naka sule do jigina naka vesi do jigina na akana bloki Johnny Sedou ala cheni min da sandan balo kama atisa abada san ko dondo Sebenegala ko ako wuli ka jo boloka jatemine hakili jigu kanga ke 2002 kana bla 2012 Johnny Sedou ka don awa kamale ngarato min no na wuli ka jo boloda Johnny Sedou ka do fanga daraki ika do jonguda ka haraba ani nyesena kama ikara generali kele make Johnny Sedou mata Allah kapitani Allah aye colonel ya kala kedi Allah commandant yɛrɛ bɛ capitaine colonel yɛrɛ ɲɛfɔlɔ de capitaine tu deviens commandant ne t'olu dɔn de commandant tu deviens colonel Allah n bɛ bamanan su kasi bi et de colonel tu deviens lieutenant colonel bamanan de bɛ ninnu dɔn a y'i pan o bɛɛ kunna et n'i donna général la o ye sigiyɔrɔma 4 de ye fo ka se 5 ma Johnny Sedou kolokala kuma ani kuma bana mini new Johnny Sedou jamana denw sigilen bɛ k'u ɲɛ wa diɲɛ bara ka Mali lajɛ a dakan jugu bolo Johnny Sedou k'a dɔn Amadou Toumani Touré a bolo bɔra fanga na a ko a ti gɛlɛya a ti se o yɛrɛ ma Johnny Sedou fɛn o fɛn fɔra a sɔnna a ma a ko a bɛrɛta Johnny Sedou k'a dɔn nin jɛ in a ye wulikajɔ min bolo da kalo 3 yan'a ka fanga banni cɛ Johnny Sedou k'a dɔn a dɔnnen don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ furumuso ni denw Johnny Sedou ka do ma kuma u ye jɛra ka ko in di Ala ma a ma wasawa Johnny Sedou ka do hali n'o y'a sɔrɔ a ti diɲɛ na bi Johnny Sedou ka do a na kɛ masakɛ ye malidenw kɔni bɛ min dɔn a ma na san 1000 ɲinan kɔfɛ ɲinan tɛna k'a kɔ ka da kɛwalew kan Johnny Sedou ka do ɲɛ b'u la u bɛ se ka lakali Johnny Sedou ka do haraba politique maa dɔw nana wuli ka jɔ bolo da a ye coup d'état man ɲi coup d'état man kan nous sommes dans un pays d'état Johnny Sedou olu y'o fɔ tile 2 tile 3nan u ye boli
boli daminɛ karatu ni wo misɛnninw na Jɔn Sedi k'a dɔn u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min olu bɛ se ka bɔda sɔrɔ cogo min Jɔn Sedi o tigiw to a fɔ kun dɛ o dɔnnen don Jɔn Sedi k'a dɔn Ala ko min a bɛ laban o de la sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔw nana boloda min ye fanga binbaw ye Jɔn Sedi k'a dɔn ani minnu y'u dɛmɛ u laban nana kalanso ɲɔgɔn na Jɔn Sedi k'a dɔn cɛ kelen bɛ yen min ye Umaru Mariko Sadi o yɛrɛ ye dɔnkili fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ Jɔn Sedi a donnama in kama Amadu Tumani Ture ka coup d'état in na sɛbɛnnikɛla ko a ko laban na cogo di a ko ɲininkali tɔ min bɛɛ n'i ye kow ta k'u lajɛ Jɔn Sedi an kana sira kuma ɲɛ a fɔli la a ko wulikajɔ kan min ye président Amadu ye baara minnu kɛra o dogolen dɛ Jɔn Sedi k'a dɔn Mali ka yɛlɛma san 50 yɛlɛmali Amadu tile don a ko min ye dagabɔna pɔnw ye Jɔn Sedi k'a dɔn o bi fɔ ka taa se a dan na min ye échangeurs ye o bi fɔ dɔgɔtɔrɔsow jɔli Jɔn Sedi o bi fɔ logement sociaux olu jɔli Jɔn Sedi o bi fɔ fɛn kelen min n'o ye maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ nkalon ye o ye AMO ye o bilama de kɛn bɛ sangako da ye kana ɲinɛ dɛ césarienne Ganzan ATT tun ye faama ye koyi c'était un président ka Moti hôpital Somine Dolo Moti Jɔn Sedi k'a dɔn Wasara a ko hôpital du Mali Waibara pont Wabaria pont Gawo 3e pont hôpital du Mali Allah ATT barak i mana nin fɔ dɔw bɛ dimi nkalon dun da la n bara ka fɔ IBK fana ye échangeur dilan Segu dɛ Segu IBK m'a dilan Kulukoro sira IBK de y'o dilan dɛ faut pas oublier c'est faux c'est ATT il fana sa technicien min minnu y'a baara kɛ ATT tile la Bangoni sira IBK y'o ça c'est un projet de ATT Allah a Kangaba sira IBK y'o tigɛ dɛ ATT ka projet do Segu échangeur un projet d'ATT minnu y'a sɛbɛn k'a dessin ou bien u balolen do le pont de Kayo Kulukorokaw fɛ ça c'est IBK c'est ATT c'est ATT wallahi billahi elle était que l'autre gars au journaliste sans blindé ça c'est IBK sans blindé en carton ça c'est IBK ça c'est IBK carton hélicoptère super Tucano ça c'est IBK ou y'a njamba de kapulu ça c'est IBK et bien voilà Barakela la loi de programmation militaire ça c'est IBK ah oui quoi mais 1000 milliards 2000 milliards ça c'est IBK ouais oui qui s'est terminé en queue de poisson mais toi là autre même c'est qu'à force ça wolof là IBK ma baara ɲuman kelen kɛ foyi mais a ma logement IBK bugu caman jɔ sisan IBK bugu tɛ yen Sokɛli bɛ ka minnu ni sisan IBK bugu tɛ yen ATT bugu ATT bugu IBK bugu tɛ yen ATT taw banna IBK de y'a taw jɔ fan bɛɛ fɛ c'est une continuité de l'état là je suis d'accord mais c'est un projet de ATT a wari ma bɔ ATT kunsa Jɔn Sedu kana su kɔnɔ sa Jɔn Sedu Ala ye min dɔn o Wasara a ko an bɛ donni min na ko bi Jɔn Sedu k'a dɔn wulikajɔ politiki maajugu politiki janfandu u nana kalanso ɲɔgɔn na ka na fara ɲɔgɔn kan kɛ Jɔn Sedu k'a dɔn Amadu Tumani Ture taalen kɔfɛ Jɔn Sedu k'a dɔn a ma kuma a ma fɛn fɔ a ma maa coro a ma nkalon da maa na a seginna ka Ala kɔnɔ Jɔn Sedu don min Ala ko k'a ŋɔni bi bɔ a seginna ka na maliden minnu ye wo cɛ a la o maliden kelen anw de bɔra ka taa kunbɛn kabini aéroport la f'a ka so Ala y'a ATT wasa dɛ Allah ilaha illallah bila don min sariya ka bolo kan ko haute trahison nin bɛɛ kɛra yan a maaw bɛ min ne miiri janyana koyi Amadu Tumani Ture basara k'a to Moti a y'a ɲini k'a bɛna a basara ko la u ma sɔn minnu ma sɔn a dɔw sara a dɔw balolen don anw ma ɲinɛ dɛ ne bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn kana kuma a ka ɲi ni maa ko ayi kana kuma n b'i deli kana kuma on veut la paix et la réconciliation voilà n'i ye nin bɛɛ sɔnni kana kuma dɛ voilà su bi ko an na nka dɔw ko k'u k'u ka mɔnɛ bɔ sisan ayi nin kɛra maa ma kuma maa ma mɔnɛ bɔ maa ma fɔ n bɛ n ta juru sara Amadu ko n y'a di Ala ma si c'est le pays in sɔnna ne wulila ka taa Dakar an kuma na o dɔw ka gɛlɛn o kɛra o kɛra dɛ wallahi billahi a ko Daba IBK dɛmɛ n kɔrɔkɛ don Daba IBK dɛmɛ n kɔrɔkɛ don maa ɲuman don a dɛmɛ billahi lezi kuma porokotolen de kuma jɛngɛnen de o don k'a ye fɛn fɔ n ye contre le pouvoir non n y'a ɲini cogo cogo k'a nɛgɛn ka kumaw banamini ka kumaw fɔ n ko nin kɛra tan non il n'ose pas rentrer dedans
i ɲɛ bɛ yanda in de la dɛ lahara ka to ye dɛ ɲɛ gɔn vis-à-vis de Kinshasa ni mun ye sɛbɛn ye ami Allah an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan daba tugara ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant fasiriba n'o ye Musa Bilali Sidibe nin y'a ka sɛbɛn ye Musa Bilali Sidibe ani Mohamed Aidara u ko don bɛ ŋana si man diya fɛn min ye belebele ye n'o ye wara ye a sumana Sumelu Bube Mayiga a taarida lahara Ala ka hinɛ na Ala ka yafa k'a Ala k'a fara silamɛsiw kan a seri kɔrɔ i t'a fɔ safurula ye silamɛ non je pose une question a sera ŋɔnɔ kɛ mais j'étais toujours dit que j'ai rien contre Boubé seulement an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira min kan ça c'est le plan du pays jamana ko de la mais tout le monde a le droit de défendre son côté j'ai rien contre lui n ma deli ka marché ɲini n ma deli ka n zɔn ma don tubabu baara la k'a ko an delila ka kɛlɛ n ma deli ka taa fɛn ɲini a fɛ a ma deli ka fɛn ɲini fɛ j'ai quoi contre lui n tɛ parti la n tɛ politique la non arrête sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kari i b'a fɛ n b'a fɛ ka taa dugawu dolo ka wo ci fana n'a ye c'est ce que tu veux kunu jama in na ne ye ɲɛ yala ka e ɲini ka dɛsɛ ne m'e ye non depuis u ye wo ci ministre la ne ko ne tɛ taa o moi j'ai compté les opposants maa o maa ma taa an y'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn mais maa k'i ka ko to Ala ma sa maa o maa ni an sigi bɛ k'i kɔnɔ n'i ma taa an y'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn on vous attend au tournant non c'est-à-dire qu'on laisse à Dieu Ala de bi diɲɛ fɛn bɛɛ kɛcogo ɲuman dɔn maa mana taa foli la min juguyara a ma min ma juguya a ma u k'a bɛɛ di Ala ma min bɛ Bube in ni Ala cɛ bi maa b'o dɔn et alors a t'a to Ala ma naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga ye a fatura a ka janaja olu kɛnɛ sigira kunungo Ala ka hinɛ o bɛɛ na alamisa ma marisikalo tile 24 Sumelu Bube Mayiga a kɛra a ka denbaya la fɛn min ye quartier du fleuve la ŋanaba in a taar'i nɔngɔ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye wulada fɛ fɛn min ye lansara o selili bannen kɔfɛ jama min kɔni dalen b'a kan u dara kan ni ka taa fɛn min ye kɔrɔfɔ labanw ye k'o don a tulo la ni ka taa bila a ka dayɔrɔ laban na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ kɛnɛ kan maa minnu ye politiki maa ye minnu ye jamana maa koloma ye diinɛ ɲɛmaaw ka fara fɛn min ye Sumelu a badenw a sinjiw ali silamɛw ani minnu ye kɛlɛ kɛ kunungo ka n'a bila bi la fɛn min kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen de dara ɲɔgɔn kan fɛn min ye Sumelu ye ka taa bila a ka dayɔrɔ laban na nka a ma Mali faamaw ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sumelu Bube Mayiga kuma minnu fɔra a kunna ani kɔrɔfɔ minnu fɔra a kunna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye maaba minnu n'olu tun bɛ kɛnɛ kan ni ɲɛnɔ tora olu la n'i bɛ se k'o lakali o dɔ ye jamana kundigi kɔrɔ n'o ye cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ye Bɛnkɛ Jɔnkunda Tarawele ale tun bɛ yen Cɛbilen Darame tun bɛ yen Musa Tɛnbine tun bɛ yen Bokari Tereta RPM olu tun bɛ yen ka fara maaba caman kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye mouvement démocratique ŋanaba minnu ni Sumelu ye kɛlɛ kɛ a caman tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min ye a ka ɲuman ye ka t'o wale ɲuman dɔn sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan Sumelu kun ye maa min ye démocratie kɛlɛ kɛ faso kanula don fɛn min ye jamana sariyaw bonyali ani bunahadamadenya hinɛ o maa kun don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ye Sumelu Bube tanu a ka wuli ka jɔ n'a a ka cɛsiri la fo ka taa se a ka parti ma n'o ye Asuma CFP ka na se mouvement démocratique o cɛdenw ma sɛbɛnnikɛla ko kuma dira maa min ma o ka kuma Sumelu Bube Mayiga la maa min ni a n'o ye kɛlɛ kɛ fɛn min ye kunungo démocratie kɛlɛ o kɛra Cɛbilen Darame parena ɲɛma sɛbɛnnikɛla ko Cɛbilen ye kuma caman fɔ a ko Sumelu Bube Mayiga nin kun bɛ dakan de la a kun jiralen bɛ k'a fɔ san 31 an ye kɛlɛ min kɛ démocratie kana o ɲɛnajɛw ka bɛn o ma i bɛ fatu sɛbɛnnikɛla ko a Sumelu Bube kuma min fɔra a fɛ kuma min fɔra a ma Cɛbilen Darame fɛ o de ye k'a fɔ Ala de b'a yɛrɛ sagoya la min ka di Ala ye a b'o de kɛ Ala de ye nin da i bɔgɔ la wa fɛn min ye i ka taali ye Ala y'a latigɛ nin waati in de la wa Ala de tun bɛ s'i la koyi n'o tɛ maa kun tɛ s'i la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Cɛbilen Darame a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga kɔni sara a ta banna Sumelu su a su min n'a kɛlen bɛ su gɛlɛn ye jamana bolo su in kɔni ka kɛ sababu ye a ka jamanadenw gala ɲɔgɔn na a kana jamanadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na sabula Sumelu yɛrɛ kɛra maa ye maa min n'a basigilen don maa min n'a ma kuma gɛlɛn fɔ maa min n'a ma farafarali baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Cɛbilen Darame
a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin cɛ dɔ ma Abbas Sidi Ahmed Ben Wahab ale min de kɛra maa laban ye ani Sumelu Bube Mayiga ka baro kɛ fɛn min ye don min n'a bi fatu ale de y'a ka tilelafana don a da n'a y'o dun a ka sɔrɔ k'o ci k'a ka taa livre sɔrɔ o bi segin waati min Ala y'a ka baara kɛ Allahu akbar sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'o cɛba in ale kan ka fɔ a ka tileniya n'a ka laadiya la ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ma sabula a ko fɛn waati min fɛn min ye cɛden ye ale bi taa livre sa fɛn min ye nimina ka ɲɛsin cɛ dɔ ma Abbas Sidi Ahmed Ben Wahab ale min de kɛra maa laban ye ani Sumelu Bube Mayiga ka baro kɛ fɛn min ye don min n'a bi fatu ale de y'a ka tilelafana don a da n'a y'o dun a ka sɔrɔ k'o ci k'a ka taa livre sɔrɔ o bi segin waati min Ala y'a ka baara kɛ Allahu akbar sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min y'o cɛba in ale kan ka fɔ a ka tileniya n'a ka laadiya la ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ma sabula a ko fɛn waati min fɛn min ye cɛden ye ale bi taa livre sa fɛn min ye nimina mɛlɛkɛ ye n'o ye Jibirila ye Ala ka mɛlɛkɛ min n'o bi niw bɔ ale donna clinique Pasteur kɔnɔna na sali min bɛ n'a numéro ye 114 a ye ŋanaba in zonya miniti 45 dama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga ye jama caman bɛ minnu b'a kɔ kasi minnu n'a jɛra minnu y'a ye baara caman kɛ Cɛbilen Darame ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sumelu saya de kan ka kɛ sababu ye ka malidenw gala ɲɔgɔn na farafarali ni tajuru sara ani kɔrɔfɔmisɛn fɛn fɛn bi fɔ nin bɛɛ kan ka bila a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen cadre d'échange des partis politiques minnu bɛ ka ŋwara fili sisan olu tɔgɔla fɛn min ye Amadu Koyita ye ale yɛrɛ kumana a ko coup d'état min n'o kɛra 18 août 2020 ka n'a bila rectification na 24 mai Sumelu Bube Mayiga ye fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ malidenw bi fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka basigi cogo min walasa gɛlɛya man ka jamana kan a ka sama ka bɔ a la nka ni Ala y'a ka ko laban da k'a latigɛ ta an ka Ala minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Amadu Koyita ko jamana tarikuw b'a maana k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga kɛra cɛ gɛlɛn ye a ma boli don kelen si a ma sira don kelen si a ja ma tigɛ don kelen si wa a kɛra maa ye maa min n'a y'i bila kiri ka sagoya la fo kana s'a ka ni bili ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ŋanaya o cɛbaya a n'o cɛsiri maa min bɛ n'a bi tanu n'o la Mali tariku kɔnɔ Sumelu Bube Mayiga a bi k'o dɔ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sumelu Bube Mayiga a teriw a nɔfɛmaw a n'a ka denw n'a ka denbaya u ye fa in danu kosɛbɛ sabula a denw y'a jira k'a fɔ u fa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ maa tilennenya ani jamanaden ɲuman ye cogo min o tuma u bi fa in danu a ka ɲumanya a ka fɔnisereya a ye baara ɲuman minnu kɛ Ala k'u sara a ye arijinɛ na u ko u yafara bɛɛ lajɛlen ma wa bɛɛ ka yafa Sumelu Bube Mayiga ma an y'a fara e dun bɛ ne lajɛ a y'a fara ne kɔni y'a fara Ala barika silamɛya la i sigi ɲɔgɔn i dɔnba i silamɛ ɲɔgɔn n'a fatura i bi yafa ma o de ka di Ala ye an y'a fara u ko ka yafa u bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ an y'a fara bɛɛ ka yafa Sumelu Bube ma wa u yɛrɛ yafara an y'a fara sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Arabɔngana Bube Mayiga o y'a baden ye o y'a jira k'a fɔ Sumelu ye wuli kajɔ ni cɛsiri min kɛ k'u ka balimaya ni sinji kala ka bɛɛ kɛ kelen ye Ala k'a sara a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sumelu Bube Mayiga a ka ko kɔni banna ta u y'a dɛmɛ ni ka taa da a ka dayɔrɔ laban na Ɲare la kaburudo la a farala forow kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumelu Bube Mayiga farigan min n'o kɛra sababu ye maa caman ye kuma caman fɔ nka dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye sɛbɛnni min kɛ n'o ye certificat médical ye u y'a ɲɛfɔ u y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga san 60 ani san 7 a y'o balo sɛbɛnnikɛla ko don min a bɛ taa kaso la o y'a sɔrɔ bana min bɛ Sumelu Bube Mayiga la n'a bɛ k'o furakɛ dogo la min n'o kun ye gundo ye o de ye k'a fɔ fɛn min ye biyɛndimi o de kun b'a la la hawla wala quwwata illa billah ka kɔn o ɲɛ fɛn min kɔni ye dusukunbanaw ye a delila ka opérer o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ biyɛndimi dɔrɔn tɛ koyi bana min bɛ yen n'o ye hépatite C ye o nana yaala dɔgɔtɔrɔ min y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka taa o yaala n'o ye biyɛndimi yaala o ye docteur Tunkara Magansire ye ale de y'o sɛbɛn o ye médecin militaire ye maa min bɛ yen n'o ye hépatite C yaala o ye docteur Yusuf Fofana ye o fana y'o sɛbɛn olu y'a jira k'a fɔ ni bana fila kamarulen ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ o kɛra sababu ye kalo 4 o kalo 4 Bube kɔni kilo caman bɛ min n'o y'a jɛ sabula dɔw ko kilo 25 kilo 30 o y'a jɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔw kun ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kura wɛrɛw ka kɛ o sɛgɛsɛgɛli kura min n'o ka kɛ o de ye u taara ka taa sɛgɛsɛgɛ fɛn min ye clinique Pasteur la docteur caman baden de farala ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to jamana bɛ se k'a ni kisi cogoya min na o docteur minnu dara a wari a n'a arajo a n'a furakɛli dɔgɔtɔrɔw ka wari jamana de y'a bɛɛ sara i kulo ma jɔ radiologue docteur Kone Ablaye o kun bɛ yen docteur Fofana Yusuf o kun bɛ yen docteur Tunkara Magansire o kun bɛ yen professeur Yakuba Toloba o kun bɛ yen professeur
Togo adenye o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn ye ni ka hakilina kɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye Sumelu ye a bɛ se ka furakɛ cogoya min na fura minnu n'a n'o ka kan u y'o k'a la nka furakɛ nana se niveau dɔ la u ko fɛn min b'a la n'o b'a biɲɛ na n'o b'a fɔ a kunna na n'o kɛlen bɛ sababu ye min b'a ka fiɲɛ sɔrɔ yɛrɛ gɛlɛya ko olu tɛ se k'o ɲɛdɔn cogoya si la fo appareil dɔ bɛ yen o de ka taa da la ni k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o appareil k'o de ti Mali la. O na san o n ko appareil o na san jɔn b'o san Mali faamaw tɛn'o san o na san kɛ appareil minnu sɔrɔla ka da la clinique Pasteur la olu o sanna Mali faamaw fɛ fɔlɔ olu sanna o appareil bɔra mini mais n ko clinique c'est privé clinique Pasteur d'accord i b'o wari de sara n'i y'o san k'o bila hôpital ninnu na a n'an ka CSCOM na o furakɛli wariw ni o dɔgɔtɔrɔ papier lajɛw Mali de y'o wari sara wa Mali d'accord ok Mali t'o sara mun na Mali de b'o sara Mali de m'a minɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye ani wulikajɔ olu nana jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga fogofogo yan fan fɛ ani jolisira yɛrɛ la fɛn caman bɛ yen minnu gɛlɛya y'a sɔrɔ jolisira la sabula n'i y'a mɛn tubabukan na lésions ou maladies principaux vaisseaux sanguins sɛbɛnnikɛla ko olu de ye jolisiraw ye minnu bɛ taa a dusukun yɛrɛ la n'olu bɛ joli fiyɛ ka taa dusukun na o jolisiraw kun gerinna dɔw yɛrɛ jolisiraw pɛrɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kunnakunna ye o bɛ ji minnu bila fɛn min ye farikolo yɛrɛ o ka se ka lafiya o sira bɛɛ lajɛlen kun jɔlen don sɛbɛnnikɛla ko ninnu bana gɛlɛyaw dɔgɔtɔrɔw ka sɛbɛnni na sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn o de kɛra sababu ye Sumelu Bube Mayiga ni ka k'a sata ye filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Ala k'a hinɛ ni Ala kɔni ko k'a bɛ s'i ma Jean Sedi k'a dɔn fura t'a la n'o tɛ a kɔrɔkɛ n'o ye président ye Ibrim Boubacar Keita kalo o kalo o kun tɛ taa furakɛ ka na wa a ma sa wa saya ye wajibi de koyi Ala ka hinɛ an na Sumayila yɛrɛ sara kɔfɛ Sumele Sise masa mati sa ni do ma se ni do kɔni sera fura t'a la koyi accident de kun ye nin ye wa banna an bɛ Ala minɛ voilà là je suis parfaitement d'accord bɛɛ k'a kɛ Ala ko ye a banna n'o tɛ nin kana ba nin ye Sumelu ye ko caman n'o tigɛ dɛ Mamtu maa minnu ye sawudeni kɛ n'i y'o satɔ ye Bamakɔ clinique Pasteur la Ala de ka do sira o Ala k'a hinɛ Ala k'a hinɛ ya Rabbi anw bɛ limani an bɛ Ala minɛ o de ka fisa dɛ o de ka fisa Daba Tunkara wala cogo bɛ di Jean Sedi ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Jean Sedi k'a dɔn a farafinna diɲɛ yɛrɛ jɛkulu CEDEAO bi jumadonya in na farafinna masakɛ bɛɛ lajɛlen en tout cas minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ u ye daraka du kaban Jean Sedi k'a dɔn maa kelen min n'o kɔni ma ye kɛnɛ kan o ye Assimi Goïta Mali masakɛ Jean Sedi k'a dɔn Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kunnafoni cira a ma k'a fɔ min ye CEDEAO masakɛw ye u mago b'a la Akara u kana kuma da ani da Jean Sedi k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kan a wulili nɔgɔmasiraw ani hakilina minnu bɛ u ka se ka fɔ ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ min ye masakɛw ye a b'u fo u ka hakili ɲuman na a b'u wale ɲuman dɔn ale weleli o ye bonyaba de ka ɲɛsin Mali ma a n'ale yɛrɛ ma nka tiɲɛ ka tiɲɛ na min ye taama ye a ka gɛlɛ ale ma nin waati in na Jean Sedi k'a dɔn u bɛ deli ka ɲɔgɔn ye ka kɛcogo minnu na ale bɛ wakili don o la sabula sɛbɛnfura n'o kan ka laluwe k'o kuma fɔ nin bɛɛ lajɛlen cɛla a ma a bɛɛ lajɛlen b'a bolo ka ban o kuma n'u wakili don a ka minisiri la min ye Ablaye Diop ye Jean Sedi k'a dɔn a n'o bila ka taa ani minisiri maa fila wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko farafinna masakɛw kɔni ma gɛlɛya wɛrɛ don nin na u k'u sɔnna min ye video conférence ye o ye jumɛn ye de visio conférence o ye a bɛ comme appel vidéo de ok i b'i sigi télé ɲɛfɛ dɔrɔn i ka bureau kɔnɔ a bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ an bɛ min kɛ WhatsApp la an bɛ min kɛ WhatsApp la oui d'accord mais a bɛ kɛ ni télé de ye télé belebeleba bɛ yen a bɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ kuma ka kuma mɛ a bɛ kuma ta ɲɔgɔn da la i b'a fɔ aw bɛ kɛnɛ kelen kan Jean Sedi masakɛ Assimi Goïta a ye nin den ɲini CEDEAO masakɛw fɛ u ko k'u jɛna n'a ye Jean Sedi k'a dɔn maa caman kɔni b'i ta fɔ dɔw ko Assimi Goïta ka taabaliya k'a ɲɛna dɔw ko k'a kun kan ka taa Jean Sedi n'i ye ne kun ni ɲininka ni Assimi kun ye ne ɲininka ne kun b'a fɔ a fɔra ka ye kɛnɛ kan a kun ka taa ayi ne ko ne n'i ye ne ɲininka maaw jɛr'i la k'a fɔ an t'i fɛ i tɛ président ye olu ka tila ka jɛ k'e wele Jean Sedi n k'o ye wasa kɛnɛ
a janfa foyi Allah janfa do dɛ aw ma limaniyaw fɛn min bɛ maa kunu kana to k'i nɛmu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma ne min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin parce que b'a n'o ye Ablaye Ouattara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Ablaye Ouattara ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO ka janfa jugu u yɛrɛ bi ba dingɛ kɔnɔ gadaw sabula kiribo min bɛ n'o bi UEMOA kiribo fɔ wari bɛɛ lajɛlen kun kuma ɲalen bɛ Mali ma o kiritigiw kumana u ko fɛn min ye sanction ye k'a ka wuli sisan ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko embargo min bina Mali kan ka datugu ka Mali yɛrɛ waribɔ dafiya ka Mali ka wari bɛɛ lajɛlen kumani ɲama BCEAO la BCEAO min n'a nuɲuru bɛ Faransi ministère des finances bolo sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra gɛlɛyaba de ye kalo 3 an bɛ ɲini ka so ma dɔrɔmɛ 1 Mali t'o sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a kɛra sababu ye fɛn min ye jamana ye k'a gɛlɛya ngaki maa caman bɛ yen minnu kɔni ka sɔrɔ sigiriw sen tɛgɛ kan Mali yɛrɛ ko caman bɛ yen minnu kun kan ka kɛ a bɛɛ lajɛlen balana sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali a ka journal donba dɔw bɛ yen n'o ye avocat ye olu de farala ɲɔgɔn kan avocat ka kulu ɲɛma n'o ye Mustafa Cisse ye ka fara maître Cheikh Oumar Konare kan maître Mamata Beni Touré ani avocat ŋana caman de farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni kɛ jamana tɔgɔ la k'a ci CEDEAO a kiiri bon ma n'o ye UEMOA a kiiri bon ma k'a da u tulo kan sanction min n'aw y'a ta Mali kama wari ti don wari ti bɔ ni k'i bɛ wari transférer o tɛ se ka kɛ yala sanction min n'aw y'a ta a y'aw sɛmɛ sariya jumɛn na ka sanction in kɛ sɛbɛnnikɛla ko o sariya ka fɔ an ye ni sariya tɛ yen o kɔrɔ de ye k'a fɔ aw ye dantɛmɛwale de kɛ o tuma Mali ka bila a ka hakɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u y'a laɲini fɛn min ye Mali wari fɛn o fɛn n'a balannen bɛ a bɛɛ lajɛlen ka lasegin Mali ma o dɔrɔn tɛ fɛn min kɔni ye sanction ye aw b'a ta don min na a taara kɛ jamana min kan o ye Akara jamana ye Akara o de bɛ Ghana ko fɔ Ghana tɛ UEMOA la aw taara UEMOA kunkanko kuma fɔ jamana la jamana min yɛrɛ n'o da man ka don a la CEDEAO o jamana kuntigiw o jamana 15 UEMOA ye jamana 8 de ye a taara jamana wɛrɛw da don a la jamana 7 min da man ka don anw ka wariko yɛrɛ la k'a kundo dɔn a ye sariya sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko o tuma aw ye sariya sɔsɔ fɛn min ye UEMOA a sariyatigiw ye olu nana ka na sariya in da ni k'a lajɛ k'a da u ɲɛkɔrɔ kuma min ni kuma min fɔra k'o ta k'o lajɛ u y'a ye k'a fɔ jɔngɔla CEDEAO ani UEMOA u ye dantɛmɛwale kɛ Mali la o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ dantɛmɛwale ka kɛ o yɔrɔnin bɛɛ kiiritigɛla minnu bɛ u ye tabali gosi fɛn min ye nin sursis à exécution o kɔrɔ de ye baara min n'a bɛ sen na a ka jɔ sisan n'o ye embargo ye a kɛra wari kun fɔra wari bɛ ka na taa BDM na ne b'a dɔn cogo di nin dara BDM na i bɛ taa Amadu ɲininka kɛ a b'a f'i ye wari bɛ ka yaala Amadu jumɛn BDM na qui est là-bas ne ye BDM tigi dɔ bi Ibrahima Ndiaye Ndiaye oui le nouveau DG de la BDM c'est Ndiaye Ndiaye kɔni a dɔn dɛ tu as raison hein ne yɛrɛ ɲinɛna tɔgɔ ne kun t'a dɔn j'avais oublié e ko BDM yɛrɛ e ko a sanga di ɲini ka ban vraiment Amadou Aïdara de o de ko tora ne kɔnɔ bon hali bi o de bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ a bɛ ne kunna n ko ma taa halisa Ibrahima Ndiaye n'a ma fɛɛrɛ kɛ Ndiaye nin ka vraiment Aïdara effacer ka bɔ an kunkolo la a ma ɲɛnabɔ dɛ Allah ale bɛ i n'a fɔ a tɛ i b'a fɔ a tɛ i b'a fɔ i tɛ est-ce que a kana nin kɛ Yawoni dɔw bɛ n'a dugujɛ kan non n'i sigira ŋanaw nɔ la i jija yɛrɛ ka kɛ ŋana ye o kɔni e sigira cɛkumaw nɔ la e bɛ t'i yɛrɛ kɛ maa nin ye a kana sɔn dɛ n'i ko BDM n'i ko walima n'i ko Ablaye Dafe i bɛ sin ka Allah Jabi Allah k'o tɛ kelen ye k'o tɛ kelen ye dɛ Allahu Akbar naam il va se racheter e ko k'a tɔgɔ a t'a bɔra e kɔnɔ wallahi Ibrahima Ndiaye Ibrahima Ndiaye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni o yɔrɔnin bɛɛ ordre de kɔni dilen bɛ CEDEAO jamana kuntigiw ma fɛn min ye wulikajɔw ko kɛ joona wa min fɛnɛ jɛlen bɛ embargo min n'o dalen bɛ Mali kan fɛn min ye nin kiiritigɛlaw ye ani nin journal donnaw ye u k'o de ma fɔ u ye sɛbɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ embargo in yɛrɛ n'i ye CEDEAO sariyakisɛw ta k'a lajɛ embargo tɛ fan si ka datugu jamana ni jamana cɛ o ye sariya sɔsɔ de ye o loi tɛ fan si fɛ o tuma CEDEAO ye sariya sɔsɔ o ye kelen ye
Flana, bien selege nani ka bengan dobe, u b'a fɔ min ma pays sans littoral. Jamana minnu ni kɔgɔji t'u bolo, n'u ka minɛnw bi tɛmɛ jamana wɛrɛ fɛ. Bɛɛ tɛ se ka to k'olu ɲɛ cogoya si la. O sariya fɛnɛ fɛn min ye CEDEAO u y'o sɔsɔ. Sɛbɛnnikɛla ko in mɔmɔ o mɔmɔ, ni kiiri kɔni n'a seginna ka se a dan na, fɛn min ye wariba de ye CEDEAO bi n'o de sara Mali ye, ko min ma dommage intérêt. A ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen, fɛn min ye embargo min n'o kɛra, nin kiiritigiw ani nin sariya kisɛ min n'a bɔra ka bin, a b'a yira k'a fɔ embargo in ye bingali de ye, wa mɔmɔ o mɔmɔ maa min bolo ja yera, o kɛra Faransi ye n'o ye Emmanuel Macron ye. Sabula, Macron da doni CEDEAO ka décision na, ani UEMOA ka décision na, o fɛnɛ ye sariya sɔsɔba de ye min n'o kɛra fiɲɛ ye. Sabu Macron yɛrɛ bɔra k'a fɔ diɲɛ seleke naani teleso dɔ la, ko a bi fɛn min ye Ghana président, Nana Akufo-Addo a b'o wele, k'a fɔ ka sanction kura ta Mali kama. Sɛbɛnnikɛla ko, o yɔrɔnin bɛ i b'a dɔn k'a fɔ sariya ko tɛ, bingani ani dandɛmɛwale de don. O tuma fɛn min ye bi ye, sigi min n'a kɛlen bɛ, ni CEDEAO ka kɛ k'u embargo o, fɛn min kɔni ye sanction financière ye o, u kan ka bɛɛ lajɛlen de wuli. Kundala min ka di Mali transition ye, ni Assimi Goïta b'o sɛbɛn kɛ ka taa, o ka d'a ma ko bɛɛ lajɛlen ka ban. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jɔnni Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui. Jɔnni Seydou k'a dɔn ŋanaya, a tɛ ɲɛ abada f'i ka baara ɲuman kɛ. Baara ɲuman kɛli ɲɛmaa fɛ, Jɔnni Seydou o bi sɔrɔ ayiwa min ye cakɛda nafolo a yiriwali, a n'a ɲɛtaa ni dabalikuraw tigɛli, an ka taa INPS la. Jɔnni Seydou k'a dɔn min ye wari minɛ kojugu ye, o de bɛ INPS la bi, o dɔnna. Jɔnni Seydou k'a dɔn INPS min ye wulikajɔ ye ani n t'a dɔn n desi bilen. Jɔnni Seydou k'a dɔn o de bolo dalen don directeur général kura ye, min ye INPS directeur général kura ye, i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Ousmane Karimu Kulubali. Ousmane Karimu Kulubali. Jɔnni Seydou miliyari 20 CFA, a laban o laban, Jɔnni Seydou k'a dɔn ko dɔnbaliya a b'o sara jurumanintigi ye, jurumanintigi minnu dati tiɲɛ yɛrɛ ye koyi. Jɔnni Seydou k'a dɔn sabula a bilala muso min nɔ na, o y'a kɛlɛ kɛ ka taa gun k'a jira k'a fɔ juru jɔlen tɛ. Nka n'i tɛ ko ɲɛdɔn e laban a bɛ bala i ngɔnɔ na. Jɔnni Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ, min ye INPS ye, min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye kɔsɛbɛ na u ka ɲɔgɔn ye ba min kɛra. Jɔnni Seydou k'a dɔn ayiwa min ye minisiri yɛrɛ a y'i sogo dɔnni ka taa kɛnɛ kan. Sɛbɛnnikɛla ko mɔɔw dabali banna ni ayiwa session bi kɛ minisiri man ka y'a kɛnɛ kan sabula ale t'o jɛkulu la, i k'a dɔn a ɲɛmaa fana tɛ. Nka Jaminatu Sangare ko nin dara kɛnɛ kan u ka 95e session conseil d'administration. Jɔnni Seydou sɛbɛnnikɛla ko Jaminatu nakun kun ye min ye, o donna jurumanintigi minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye jagokɛlaw ye k'u ka miliyari 20 bɛ INPS la. Jɔnni Seydou a nanen don ka n'o ko de ɲɛɲini k'o ɲɛnabɔ, i k'a dɔn wari ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ INPS, Jɔnni Seydou k'a dɔn ŋanaŋanamu dingɛ filɛ, Suwani dingɛ filɛ, Waridu dingɛ filɛ, a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Numu Musa Jalo ale ye ɲɛmaaya kɛ. Jɔnni Seydou Numu Musa kɔni a ye INPS bila dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni maa t'a dan dɔn. Jɔnni Seydou sabula miliyari 20 sefa wari a taar'o juru de ta k'a sɔrɔ juru ɲuman yɛrɛ tɛ koyi. Jɔnni Seydou k'a dɔn a juru n'a fɔra ye i dabali b'i ban i dusukasi b'i ni k'a kɛ n'a fɔ a k'i fa. A ko maa bɛ se ka taa nin kɛ cogo di a bɔ service da la, a ko wulikajɔw bolo kan ani jateminɛw bolo kan. Jɔnni Seydou b'a ye k'a fɔ a fɔra ko INPS ye dugukolo dɔw sa. Jɔnni Seydou k'a dɔn Kidal min ye Yuwaru ye ka taa Koro Bankas. Jɔnni Seydou i tulo fɔlɔ dɛ, a bɛ n'a fɔ misali. Jɔnni Seydou k'a dɔn Bamakɔ min ye Korofina ye walima Bamakɔ suguba dugukolo sɔngɔ ani Kidal dugukolo sɔngɔ bɛ kɛ kelen yan. O bɛ se ka cogo di? Wa Kidal dugukolo dɔw wari ka ca Bamakɔ suguba sɔngɔ ye. Mais je t'ai dit, c'est trop gros à avaler. Bon mais c'est-à-dire que ngo nous anw ka cadre ka choisi, c'est-à-dire que il sort de l'ordinaire. Kidal dugukolo ni Bamakɔ suguba dugukolo sɔngɔ bɛ kɛ kelen. Voilà. Jɔnni Seydou o ŋanamu ko damanda ka kuma surunya ye dɛ, ni marché ko ninnu de bɛ sen na. Jɔnni Seydou k'a dɔn ani équipement dɔgɔtɔrɔ minɛnw k'olu fana sanna. Jɔnni Seydou k'a dɔn sanbari n'o fana fɔr'i ye, Jɔnni Seydou i bɛ hebegu. A ko n'i ye nin ko ninnu damanda ta nin sugubilenw de bɛ ɲɔgɔn kan. Madame Sidibe Zaminatu Sise nin ye muso ŋana ye. Jɔnni Seydou ale de bɔra ye ni ayiwa directeur général kura in nana min ye Ousmane Karimu Kulubali. Jɔnni Seydou ka muso in don ye u ye dabali bɛɛ tigɛ, u ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ tigɛ, muso in bɛ se ka soron cogo min a ma sɔn. Jɔnni Seydou k'a dɔn i b'a wuli kun dɔn wa, ŋanamu ni baarakɛlaw ka ŋanamu ani jagokɛla minnu bɛ yen n'u t'an bɛ jagoya juru kari INPS kan na. Jɔnni Seydou k'a dɔn A plus B 2X plus Y égale 0 a y'o schémaw de ta techniquement k'a jira k'a fɔ nkalon don. A ko a t'a sara ni yɔrɔ min ka d'u ye u ka taa n'a ye.
Zamana to ngoni muso ngana ba elle a la tête sur les épaules joli so du ya fini foro ka da foro Zamila to bi segna non ma Zamana to ngoli ati na ba o je te jure ma bara malade non les jours de Ousmane Keita là Ousmane Karim Koulibaly c'est compté hein atanye do ngwa lera sara mais million biduru na chaque mois da haula ni warba data ka dese ka nikura fiye cakɛda la jɔni si sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damanda de sigilen bɛ sen kan LPS kɔni gɛn bɛ bɔbaa dingɛ de jɔni si di k'a dɔn min mana taa ɲɛmaya la o b'a haraba a k'i k'a dɔn muso min kɔni bɔra yen u ye nkalon ni namara tigɛ k'a senkɔrɔla ɲagasa jɔni si di ka dɛsɛ a ko miliyari mugan ko kuma min bɛ yen a ko sɛbɛnfura minnu bɛ yen minnu b'ale bolo ale mun sɛbɛn dɛ a nan'u sɔrɔ yen a ko i k'a dɔn sugubulo in dira a ma approuvé jɔni si di o kɔrɔ ye jumɛn ye sugubulo dira ka sɔrɔ jɛma ka n'a ye i k'a dɔn ayiwa sɛbɛnfura tɛ min b'a fɔ ko ɔhɔ o k'i bɔ a la u tun kan ka wari fɔn fɔ sara n'o ye salen ye jɔni si di k'a dɔn impôt o 3% 0,5% jɔni si di k'a dɔn o fana tun kan ka sara a k'o tɛmɛnen kɔfɛ sugubulo n'a ma ɲɛ ko ni ɲɔgɔnna sugubulo bi d'i ma f'i k'a jira sɛbɛnfuraw la k'a fɔ a se b'i ye a wari bɔli se b'i ye jɔni si di o si den kelen t'a la Zaminatu kɔni y'a ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se a dan na jɔni si di a ma sɔn ka wari in sara nka maakura min nana haraba monsieur le directeur 20 milliards in sara an bɛ 2 milliards d'i ma a sugu bɛ kɛ ten de koyi attention faut pas imaginer moi j'ai dit et je le redis n ko a sugu bɛ se ka kɛ min j'ai pas confirmé il se pourrait voilà il se pourrait non je ne suis pas comme toi Ngo, je ne suis pas comme toi mon petit il se pourrait au début que c'est ni ɲɛnabɔ an bɛ nin d'i ma généralement c'est comme ça il se pourrait voilà jɔn se sɛbɛnnikɛla ko a ko NPS lolo min ye muso min kun bɛ yen n'o ye directrice kɔrɔ ye o ye lolo in kɔrɔ ta k'a yanga ni ala ma jan kɛ lolo in bɛ bi kɔlɔ kɔnɔ bagi sabula ŋanamumaw damanda faralen ɲɔgɔn kan jɔn se k'a dɔn ɲɛtaa tɛ yen directeur kura in kɔni min ye Ousmane Karim Koulibaly jɔn se k'a dɔn a sigilen bɛ fɛn kunna fɛn min kɔni jɔn se k'a dɔn n'a t'a ɲɛdɔn a ko an bɛ don min na ko bi ŋanamuma miliyari mugan sefa wari k'o jala ta ka bɔ kɛsu kɔnɔ ni Asimu Goyita n'a ma wuli ka kuma Matiza Shogel Maïga n'a mis coffre service daw la u b'an fa dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la sabatara ne bin tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène fasiriba n'o ye dugu fana Keita ye nin y'a ka sɛbɛn ye dugu fana ko min kɛcogo man ɲɛ o lagali cogo tɛ ɲɛ fɛn min ye Sajola a denmisɛnninw ye u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko kɔmɔ ye Musanin da ye nka ni kɔmɔ bɔra Musanin k'i dogo u tɛ se ka ɲɛ sabula Sajola a dugukolo bɛɛ lajɛlen ye sanu ye a fɔra denmisɛnninw ye k'a fɔ sanu bina bɔ sariya caman de bɛ minnu dara dɔgɔtɔrɔsow bi jɔ sira bi dilan baara bi di denmisɛnw ma baara caman de kan ka kɛ ani kalansow min bi Sajola bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko nka n'i ye Sajola ta k'a lajɛ a ta bɛ ɲini ka kɛ ntinga dɔ ye sabula fɛn min ye nin zɔrɔbaden u b'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a sanu a n'a nafolo ye ka bɔ jamana kɔnɔ fɛn min ye Sajolakaw ye ni k'u bila fandanya ani jigilatigɛ la sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu dɔ bɛ u ko min ma collectif Sajola ɲɛta olu kɔni ye denmisɛnw ye u farala ɲɔgɔn kan ka tabale gosi ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to Sajola yɛrɛ ni hakɛ min ka kan jamana sariyaw ye min fɔ o ka ta ka d'u ma sanu n'a bi bɔ bɛnkan dɔ de bɛ u ko min ma code minier ye a de bɛ kɛ sababu ye société min n'o bi sanu bɔ ale de bi layidu ta jiko sira fɛ baarako sira fɛ sigida lakanali fɛn min ye kalanko ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ a bɛɛ kɛnɛya nin bɛɛ lajɛlen layidu de bi ta sɛbɛnnikɛla ko société fila bɛ yen n'o ye CMOS ani PW Mining nin cakɛda fila kulekan bɔlen b'u la sabula sariya kelen de u kelen bɛ ka min bato bi denmisɛnninw ko a ko fɛn min ye ko in ye san'a ka kɛ mankan ye u ye sɛbɛnni kɛ ni k'a ci Sajola mairie ma ni k'o ladɔnniya sabula mairie ye olu de kumada ye sigikafɔ ani bɛnkan dɔw kun tɛmɛna olu ni CMOS SA ni ɲɔgɔn cɛ ani PW Mining ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in kelen t'a la min n'a bɔra sira fɛ a bɛnkan dɔ ye k'a fɔ fɛn min ye denmisɛn minnu bɛ yen n'olu kɔni kan ka bolo don baara la n'olu ye yen
la denw yɛrɛ sabula u ka dugu jukɔrɔ nafolo de bɛ ka bɔ o tuma a ka kan u bolo ka don ca la min bɛ se ka t'u ka nafa dɔ sɔrɔ o bɛnkan sɔsɔlen bɛ don o don fɛn min ye sanubɔyɔrɔ fila in ye u bɛ na ni maakura ye maakura min n'o tɛ yenkaw ye wa hali n'a y'a sɔrɔ a dɔnniya b'olu la u ti bila a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen a fɔra k'a fɔ fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni tali bi kɛ kota dɔ de bɛ yen o kan ka di yen sigidaw ma sariyaw yɛrɛ de b'o fɔ wa fɛn min ye bɛnkan dɔ o tɛmɛna Kayi yɛrɛ gouverneur n'u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to o ka sabati u y'o bɛnkan in sɔsɔ o ma bila sen kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen olu ye lɛtiri ci mairie ma k'a fɔ fɛn min ye piwi miningi ye o kun ye layidu ta k'a fɔ fɛn min ye denmisɛn dɔw b'u bɛ n'olu kala fɛn min ye bɛninba boli kamiyɔnba boli ani pɛli ni giri ninnu ani chargeur ni nivelezu u bɛ n'o kala o bɛɛ lajɛlen baara la min bɛ se ka to n'u tilara bɛɛ u ka ta baara la o taara kɛ layidu lankolon ye k'o bila ten denmisɛnw sigilen bɛ k'u bolo da u sen kan baara ti ka kɛ a naaninan u ko semosi la fɛn min kun ye layidu ye o kun taara k'a fɔ fɛn min kɔni ye bɛnkan min n'o bɛna kɛ u bɛna stage dayɛlɛ maa dɔw ka stage daminɛ min bɛ se ka t'u ka cɛru cakɛda wɛrɛw la o stage ko fɛnɛ nana k'olu kala u taara dɔw de bila garage kɔnɔ dɔrɔn k'u bolo mago b'olu la fɛn min kɔni ye baara yɛrɛ nafama yɔrɔ u bolo ma se ka don o la sɛbɛnnikɛla ko duurunan min n'u y'o laɲini o de ye k'a fɔ ni recrutement bi kɛ fɛn min kɔni ye maa dɔ ye u ka service min bɛ n'o ye département relation communautaire ye maa dɔ min n'o ye sigidaladen o da ka don a la ko n'a bi kɛ gɛlɛya o gɛlɛya n'a bi kɛ o bi bɔ a kalama o bi kɛ se ka kɛ sababu ye wulikajɔ ni cɛsiriw bi bɛn cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de sɔsɔra o tuma kangarida ka fisa wuli ka bɔ n den kan ye sajola ɲɛtaa denmisɛnw ko u bi jamanakuntigi ladɔnniya minisiri min bɛ sanubɔ ko kunna ani mairie ani jamana faamaw u bi bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni bɛnkan ni bɛnkan ninnu u sabati baliya a bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye wa olu yɛrɛ labɛnnen bɛ n'ala ma jan kɛ fɛn min ye marisikalo tile 28 nata ye u bɛna fa bɛɛ lajɛlen de minɛ fɛn min ye usine ninnu ye k'u lajɔ walima u bi sira tigɛ f'u sago ka d'u ma n'o tɛ u t'a wuli wuli filɛ ye an ye min zalo ka bɔ la sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sisedou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara sirifukɛ i k'a dɔn a y'a lama a ko ŋanamu ni suɲɛni Shogɛl ko kala Mayiga n'a m'i kɔfilɛ minisiri dɔw la min ye Asimu Goyita n'u m'u kɔfilɛ minisiri dɔw la u bi jamana in tɔni dakolondi k'a filenkolondi Jean Sisedou a fɔra ko forobaca wulikajɔ ka boloda i k'a dɔn kɔnkuru kura ka kɛ kɔnkuru kura min n'o bolodalen don ni Ala ma jan kɛ a laban bɛ sɔn ka bɔ a ma sabula min ni min kɛra fonction publique tali la Jean Sisedou k'a dɔn ŋanamu b'a jukɔrɔ centre national des concours o de bɛ ko in labɛn kɔrɔlen Jean Sisedou kabini ATT tile fo ka n'a bila bi la centre national des concours ale de bɛ fonction publique taliko a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn da bi kɛ ale de b'a sɛbɛnfuraw kɛ a bi sɛbɛnw bɛ taa bila yɔrɔ min na ale de b'a bɛɛ kɛ nka minisiri min bɛ a ko kunna Jean Sisedou k'a dɔn minisiri yɛrɛ y'i nama dunna a ye centre national de concours nin bɔ a la minisiri Hawa Pulo Jallow i k'a dɔn fulamuso Jean Sisedou a yɛrɛ ka cabinet dɛ a y'o de sugandi ka ninnu nin bɔ Pulo Minati Akarabi a y'a bɛɛ ta Hawa Pulo Jallow Jean Sisedou min ye transition président ye n'a t'a kalama a fɔlen filɛ ni Shogɛl tɛ nin ko in kalama a fɔlen fila ye concours direct Jean Sisedou k'a dɔn recrutement fonction publique min ye jamana ka foroba cakɛda ye san 2022 Jean Sisedou k'a dɔn mankan wulilen don min kɔni ye hakilinaw ye o ye ɲɔgɔn majɛ kosɛbɛ a ko kɛcogo man ɲɛ sabula Jean Sisedou k'a dɔn malikura fɔli i k'a dɔn o wulikajɔ ni jateminɛ Jean Sisedou man ka dogo maa na ko kan ka kɛ Jean Sisedou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ jelenya na min b'a to ayiwa hali ni min m'a sɔrɔ o k'a dɔn k'a fɔ jɔnwala ne m'a sɔrɔ nka namara ma kɛ Jean Sisedou k'a dɔn ayiwa centre national de concours fonction publique Jean Sisedou olu de bɛ ko in labɛn sabula olu de labɛnnen don a kama yamaruya b'olu de bolo min ka sɛbɛn ka ɲi min ka sɛbɛn man ɲi Jean Sisedou o tɛmɛnen kɔfɛ ni concours kɛra a ko dilali ani tali ani bilali Jean Sisedou olu de b'a baara bɛɛ ɲɛdɔn sabula u bi baara in na a ka ca san caman ye Jean Sisedou k'a dɔn sen min kɔni ye minisiri yɛrɛ ye dɛ Hawa Pulo Jallow a sina ka na bere da bɛɛ kun k'u salo ka bɔ yen Jean Sisedou k'a dɔn a yɛrɛ ka cabinet b'a yɛrɛ bolo a tɔnɔ n'a nafa bɛɛ lajɛlen bɛ taa bi a yɛrɛ juba kɔnɔ tali fulamuso laban nana min kɛ Jean Sisedou k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen nin bɔ a la Hawa Pulo a nana mun kɛ Jean Sisedou k'a dɔn a nana kamalen dɔ ta Juga Tarawele o ye agent ye a ka cabinet na a y'o de sugandi ni maa minnu bɛ taa dossier bila a bɛ bila o de fɛ yen Jean Sisedou k'a dɔn ayiwa centre yɛrɛ min sigilen don a kama k'olu dabɔ a la ministre tɛ wa awɔ o tuma ale bi loi falen wa
ni min kɛra yɔrɔ min ministre walima min ɲɛma i t'i sago ni dungɔ kɛ Jean Sedou sɛbɛnni kɛlɛ tɛ nin ye a ko kabini o kɔni kɛra mɔɔw kamana ganna ministre yɛrɛ bɛ se ka ko ɲɛnabɔ cogo di i bɛ se ka ayiwa jamana den minnu dalen don nin baara in kama e bɛ se k'olu dabɔ a la cogo di Jean Sedou k'a dɔn concours labɛnni hali ayiwa ɲɔgɔn da papier minnu kan ka dilan n'o ye sujetw ye nin bɛɛ lajɛlen labɛnna a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ a yɛrɛ sigilen bɛ Jean Sedou o b'a fɔ a ye nin bɔ a la a ye nin k'a la Jean Sedou k'a dɔn centre kan ka fɛn o fɛn kɛ olu nin bɔra a la a ko a dɔnnama in kama min a wa directeur national du travail ani au cas adjoint du centre des examens de l'éducation Jean Sedou k'a dɔn a yɛrɛ de ye ninnu fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn u yɛrɛ taara sujet dilan concours kan ka kɛ kɛcogo minnu na k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko Jean Sedou k'a dɔn ministre da mana don ko la ka taa se nin yɔrɔ la o y'a tiɲɛnen sabula nin kɔrɔ de ye k'a fɔ a bɛ taa kɛ ale yɛrɛ sago n'a dingɔ ye e ka cabinet ma deli k'a kɛ n'i taara o kalifa i yɛrɛ ka cabinet ma Jean Sedou k'a dɔn minnu sigilen don a baara kama n'o ye centre national de concours ye Jean Sedou k'a dɔn a fali yɛrɛ sanga kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tun kana ne bɛ n tɛgɛ don hakili sɔrɔ a bɔ ko an ka teliya ko bi ye juma ye bi ye juma ye a y'an tɛ taa yɔrɔ jan an ka tesara premier min fɔlɔ hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan Jean Sedou nin ye alusamu ka kura ni bɔli ye maa si m'a lamɛn fɔlɔ a fɔlɔ kɛra ne sɔrɔ a y'a ci ne ma i b'a dɔn a ye nin da maa min na a fɔ safurula ye mun 12 nin da hali wura 20 ye nin dara Mamala de la Fablous Mamala le jeune pétrolier alusamu a ka ɲina saba a b'a deli ka nin zone duman bɔ Sonkura so in basigilen don maa min tɛ Maliba fɛ Sonkura dɔ ye dɔnkili dacogo dɔ la ala ka nin ci dɛ alusamu il est très fort maintenant très fort Maliba fɛ a bɛ sin ka nɛni a ma ɲi dɛ Sonkura a ka nin Sonkura in Fablous Mamala jeune pétrolier i bolo don daba tun kana ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Kasiriba n'o ye Umaru Angoyiba ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye juguw ye u ta bɛ t'u kɔnɔ ni cɛ in ye foli kɛ maa kana laminɛ n'a ma foli kɛ a ta bɛ t'aw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali ni Moritani cɛ gɛlɛya banna pewu Moritanikaw ka ambassadeur min bɛ Mali la Ahmed Ould Ahmedou kunun ko a yɛrɛ de ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Mali ka ministre de la défense fɛ yen ka taa fo ni ka wale ɲuman dɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tabarikala sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko ministère de la défense des anciens combattants kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya da ye colonel Sadio Kamara ka fara fɛn min ye Moritani ka ambassadeur kan n'o y'u ka lasigiden ye ani fɛn min ye kɔlɔsilikɛlaw ye nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ salle kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko faliba kule min n'olu kɛra Mali ani Elata ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ n'o ye accord ye Moritani denw fara yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye RFI ye ani Faransi kun ye galonjugu de tigɛ ka da Mali armée la sɛbɛnnikɛla ko dɔɔni kow ɲɛ bɛ ka ye Moritanikaw yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ a bɛna ta n'an m'an golo gɛlɛya ka Mali dɛmɛ Moritanika denw ni wocɛ in na u n'u fa k'u ba ka kuma ka ngalo da Mali la n'o tɛ a bɛ se ka faamu cogo di anw ni Mali tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo minɛn bi don bɛnkan b'a ni ɲɔgɔn cɛ o waati kelen Mali sɔrɔdasi ka taa Moritanika den fa hali naloma tɛ sɔn o ma sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye enquête ye o tuma a ka teliya fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu de bɛ senna Faransi yɛrɛ a bolo kɔni yera ko in na kaba prévu ani fɛn min ye danganiyaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Moritanikaw ka ambassadeur ani Sadio ka kɔrɔfɔ bannen kɔfɛ a nisɔndiyara a ye min laɲini a lɛɛ ni seba bɛ Mali ye bi an ka armée minɛn b'u bolo cɛŋanaw jolen bɛ kungokolo ni kulu ni baji ani cɛɲɛw b'a dɔn u ka fara Moritani armée kan min bɛ se k'a to nin kungokolo ninnu a bɛɛ lajɛlen ka lakana a ka laraw ye Moritanika denw ani Mali dancɛ caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Nara yanfan in fɛ ani Segu yanfan in fɛ Moritanika bɛ munumunu nin bɛɛ lajɛlen la o tuma Mali armée ko n'o ye ministre de la défense ye Bill Haki nin de ka di n ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye ka jɛ ka patrouille kɛ Wagadu kungokolo in an b'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ nka kagarida min kɛlen bɛ o de ye k'a fɔ civiliw bɛɛ lajɛlen k'i taasiyɔn kungokolo in na sabula fɛn min ye Moritani sɔrɔdasiw ni Mali sɔrɔdasiw n'olu ye ɲɔgɔn karaw daminɛ kungokolo kɔnɔ ka bamanjuw kɛlɛli daminɛ maa o maa ni yɔrɔw fofo kɔni na kara de b'i la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu tun bɛ Moritani ko in kɛ kɛlɛ ye ka Mali ni Moritani kɔ don ɲɔgɔn ma dɛgɛ sisi bi bɔ karatɔ da a kɔlɔnjugu yiri a karilu yɛrɛ kɔnɔ ye gadaw a ye dɔ fara Mali ni Moritani ka badenya kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sedou bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant kanabila jandon yɛrɛ la kɔrɔko ka di a ye na n dɛmɛ kɛ n ka wara fa i b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo
journaliste de cadre association malienne pour la reconnaissance du mérite ou kama ko établi minye Asmarem Salifu Kulubali journaliste de cadre ale de nyamaye cheja journaliste de cadre o bolo ko no affaire boy akuni ya takalaje ni chagedan journaliste ni association e cadre abo politique tonde ou data politique la ou te politique deme ou te politique barala nga jamana yirwal ni jamana nyeta journaliste de cadre sigile doka akuni ya takalaje mi nyi wulika jondi jetemine kle flena uyoke ninga dungi baro tigala mo wele journaliste de cadre hakila kura mimbula e cadre akera aywa morwo keta toala du kono journaliste de cadre aywa dunga nafa ani duga nafa journaliste de cadre o de kanga ke kele ere folo journaliste de sera malawo ebisi o ba so ebisi yere koro journaliste de cadre imugo te manawo o ka so yere bse ki yere balo akwa berata mali du meromi anga se anyere koro journaliste fo jamana wara nyaka boave ako o kuma suru manda minye chakeda minu mbe jamana ngono kaba no bi mali yere bulu fon gla journaliste de cadre jiride dachile do envers minye bulu fon wara olu dachile do envers ado be hali warati boala ni mbem se ka senga soro wa balo dafala ndo yon se do akika do olu de kanga yiriwa ninga do fara oko bunya anu fere oka deme baw olu kanga nyini yon se do malite abo fanda jamana ka da ka semi mbaye dukulo yere kan nafala ani dukulo be min dama yon se do afanga kabo ako kita journaliste de cadre abo sosole be tew ako ka sawo ke munye minye kay maray journaliste de kana fo banamba akibaye ka fo wulika jo kanga buluda kosobe okumi hene munye de hene o jabi ako jabe min vleni journaliste du cadre na famille be jabe la wa abi marché fo ka se adana muna yela mabulo kuro tise ka ke mim se ka to an nafa se ka yanga ka temeninga ni mami dara sugu jamana na jabi kay ne journaliste du shi i ka don awo shikolo journaliste du cadre bina ni tulude aku ka don na famille mbola nyema bele gele baraka gire o no fe bi journaliste du ka sababu ke nafa ni fe minu mbala abi se ka jirani ke abi se ka tobili ke journaliste absika ke ka farikulo fana mu ninga furakeli ke akuno yi boala jiriden jama ba ver minu bise ka boka ke ju journaliste du cadre tone bia fufo koro de yala jamana woro bi bolula olu nofe journaliste yana nga adonloni da kata fero o jamana una absika ke nafa bay min woni salifu kulubali president aya jira ka fo ni wulika do nunu de kanga ke sabati fanyi min woni bise ka to ay wa hakilo bi dafa min asmaremu ka don ukani nyanye ngoni journaliste du moto tokula o ya jira sa ka fo jamana nyama obi kule ka bula jamana demebaw kule ka bi bo ka nyeshuma ni ngunye sebenye anye min bon lende pana kono aka bi bolla tabatu ngala bita amba blaya